An balimaw, aw bisimila Mali Actu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ juillet kalo tile 22 kɔnɔna la, cɛ dɔ de kɔni y'a muso bɔnɛ a ni na Bamakɔ kin fɔlɔna kɔnɔna la. Kunnafoni min sera ma, o yɛrɛ k'a fɔ juillet kalo tile 22 su, Bamakɔ kin fɔlɔ kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankɔni Filabugu la, cɛ dɔ kɔni n'ale sisan bɛ taa san 29 na, ni muso fila b'a bolo. A yirala k'a fɔ nin ko in yɛrɛ kɔni kɛ don sa, a tun b'a muso filanan de fɛ, n'o si bɛ taa san 20 na. Kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko su de kolen, nin cɛ in kɔni y'a ɲini a muso fɛ k'a fɔ k'a ka kuran faga, ni muso y'i ban k'o kɛ. O de kɛra sababu ye sa, cɛ in kɔni n'ale ye sogofeerela ye sugu la, ale diminen muso in kɔni kɔrɔ sa, ale ye muru de ta ni k'o turu a muso la. Nin wale in de kɔni kɛra sababu ye ni muso in kɔni ni tora a la. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, an b'a yira la k'a fɔ cɛ in kɔni bolilen don. Polisiw bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa ka se k'u bolo da nin mɔgɔ kofɔlen in kɔni kan ni k'a ɲangi a ka kɛwale la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ juillet kalo tile 21 kɔnɔna la, polisikɛ dɔ kɔni ni tora jamana cili dɔ la Sotuba. Kunnafoni min sera ma, o y'a yira k'a fɔ karidon juillet kalo tile 21 su, polisikɛ dɔ n'ale kɔni tun bɛ ka taga a ka so, ale de bɛnna ni zon dɔw ye, olu bɛ ka u ka sonyɛni boloda. Polisikɛ in yɛrɛ kɔni kɛlen ka nin walejugukɛla ninnu ye, ale ka marifa tun b'a kun sa, a y'o labɔ ni k'o ci walasa ka se ka ninnu kɔni bali k'u ka kɛwale kɛ. Marifa in kɔni cili kɛra sababu ye ka zon ninnu lasiran, n'olu tun bɛ moto jakarita la, u mɔgɔ saba. A yɛrɛ kasarama yɔrɔ kɛra mun ye sa, a yirala k'a fɔ zon ninnu kɔni bolitɔ de, olu kulela k'a fɔ ko zon polisikɛ ma. N'o kɛra sababu ye sa, ni jama kɔni bɔra k'i firi polisikɛ kan k'o ci. Yanni polisikɛ in kɔni ka ci jama fɛ sa, a yirala k'a fɔ polisikɛ y'a yɛrɛ lajɛya cogo fasugu bɛɛ la ni k'a yir'u la k'a fɔ k'ale ye lakanalikɛbaga de ye, k'ale ye zon ninnu bali u ka waleya de la. Nka o bɛɛ n'a ta o ta, mɔgɔ ninnu kɔni y'u firi polisikɛ kan ni k'a ci kosɛbɛ fo k'a dalen to. Nin waleya in kɔni kɛlen, polisikɛ in kɔni bananenba taara ni ka taa n'a ye Gabriel Touré la. An b'a yira la k'a fɔ kununko kɔni tilegan fɛ, polisikɛ ni tora nin ko in da fɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ juillet kalo tile 22 su, kamiyɔnba dɔ de kɔni taara don Masale poste la ni ka tiɲɛniba kɛ. Kunnafoni min sera ma, o yɛrɛ k'a fɔ Masale n'ale bɛ Kulukoro tagasira la, juillet kalo tile 22 su, kamiyɔnba dɔ n'ale kɔni tun bɛ ka bɔ Bamakɔ ni ka Kulukoro magɛn, a yirala k'a fɔ kamiyɔnba dɔ de kɔni taara don nin poste de péage in na ka kɛ sababu ye ka tiɲɛniba kɛ. Kibaruya minnu sera ma, o yɛrɛ k'a fɔ nin kamiyɔn bolila in yɛrɛ kɔni y'i to mobili boli de la ni ka sunɔgɔ. O de kɛra sababu ye a y'i ɲɛsin Masale kɔni poste ma ni ka don la. Wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni caman kɛ. A yirala k'a fɔ finitigi kelen kɔni yɛrɛ, ale banana kunkolo la, ko wa mɔgɔ fila ka mɔbili, olu fana kɔni tiɲɛna. A yirala k'a fɔ kamiyɔn kɔni kɛlen ka nin tiɲɛni kɛ de, kamiyɔn bolila kɔni ɲɛ yɛlɛla. Awa, a ɲɛ yɛlɛlen kɔfɛ fana, a dɛsɛra ka mɔbili kɔni lajɔ, ko sofɛri min tun b'a kɛrɛfɛ, o de ye hakili sɔrɔ sa ka frein à main minɛ, n'o kɛra sababu ye ko ni mɔbili jɔra. Ko n'o tɛ, ko kamiyɔn kɔni tun bɛ k'i kunda ji de kan. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, an b'a yira la k'a fɔ tiɲɛni min kɔni kɛra nin ko in dafɛ, o musaka ma dɔn fɔlɔ. Nka fɛn min kɔni ye mɔbili bolila in ye, n'ale kɔni sunɔgɔra ni k'i to mɔbili boli la, an b'a yira la k'a fɔ ale kɔni bɛ fangatigiw ka bolo kan. Kibaruya mana bɔ kɔfɛ, an b'o da tulo kan wagati nataw la. Kunnafoni kuncɛ la, an b'a yira la k'a fɔ juillet kalo tile 12 kɔnɔna la, Kɔlɔnjɛbakaw kɔni y'u ka commissariat kura dayɛlɛ. Kibaruya minnu sera ma, o y'a yira k'a fɔ Kɔlɔnjɛba n'ale bɛ Sikaso mara la, juillet kalo tile 12 kɔnɔna la, yenkaw kɔni y'u ka polisiso kura dayɛlɛli ɲagaɲaga kɛ. A yirala k'a fɔ polisiso in yɛrɛ kɔni musaka bɛɛ bɛ t'i jɔ miliyɔn 3 ɲɔgɔnna la. Ko wa ko fɛn min ye panneau solaire ye, o b'a kɔnɔ, wa ko forage yɛrɛ fana b'a kɔnɔ. Kɔlɔnjɛbakaw y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don nin ko in na kosɛbɛ, ko sabula nin polisiso in kɔni nali, a bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye lakanabaliya ye, n'o b'olu ka yɔrɔ la nin wagati in na, k'a dan sigi o ko la. An balimaw, ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka lase aw ma. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.